Ɲɛ bɛ min na sisan, o ye fitinin de ye. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. An bɛ don yiriw la. An bɛ yiri dɔ di maaw ma. Kɔnɔdimi banbali bɛ mɔgɔ min na, k'a kɔnɔdimi yɛrɛ ma sɔn bali ma fiyewu fiyewu, n balimakɛ, n balimamuso, nin lamɛn tan dɛ, bigi ta. Kɔnɔdimi min n'a ka gɛlɛn, k'u b'a fɔ ko gange kɔnɔdimi, aa, mais ne bɛna di aw ma, nka morinin cɔrɔkɔlenw bɛna aw fana sɛgɛn n'a ye dɛ, parce que u bɛna a dilan. Kolonkɔrɔ susuli kɛra kolon min na, o kolon ju walolen ani marifa jukɔrɔ, i b'o fila de jeni k'u jeni ɲɔgɔn ye k'a kɛ saribɔn ye, k'a mugu bɔ ka jalankɔgɔ karɔ. Kɔnɔdimi kana da kurukuruli ma, n'i y'a mugan, o y'a bannen. Farafin marifa jukuruw tɛ nin yɔrɔ bɛɛ la, o de ko don. Nin de ye kɔnɔdimi gɛlɛn ninnu lakari don. Kɔnɔdimi dɔ bɛ yen, n'a tigi m'a da k'a kolonkolon, a ti lafiya. Nin de y'a lakari ye. A filɛ nin ye, kunkolodimi banbali bi jɔn na? Kelen de bɛ se ka nin kɛ aw ye bi ni baramuso tɛ. Aw ka nafɛn dilan usine man di min tɛ bɔ aw jigi kɔrɔ fiyewu fiyewu. O la sa, aw ka sogoko haju.